Burkina Faso kaw feno karidona Capitaine Ibrahim Traoré jumadon fanga d'Afrique la nyema blala jamana nyemɔgɔya la Paul Henri Daniba jamana nyema kɔrɔ ye barabla 70 umane la ɲinunye kari sufɛ furuba fanga ye Abdoulaye Nadir Silamɛ jatigɛ wale kuluba Al-Shabab dilanbaga gɛlɛn ka saya kunnafoniw di a fagara u ni fanga sɔrɔdasiw cɛla fitinɛ senfɛ sibiridon na a ka ca ni Somali jamanaden miliyɔn 1 ye minnu ye u sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ jakɔngɔba ye kɛlɛɲɛbolola denbayatigiw caman a sigidaw la forcera ka boli kokura ka sababu kɛ jagɛlɛnba binnen ye Somali jamana kan ntɛnɛnu na Espagne jamana sisikulun ye farafina jamanaden 4 su tɔmɔ u ka kɔgɔjida la a yirala k'a fɔ ko tungaladen ninnu tun bɛ kulun dɔgɔmanin dɔ de kɔnɔna na min cira ni u ye ji kan mɔgɔ 1 min ni kisira ye a seereya k'a fɔ ko mɔgɔ 34 de tun bɛ kulun kɔnɔ ko ka k'u bɛɛ fagara Egypte tile 5 dɔnko ani seko fɛrɛ kɛnɛba Caire bɛ fɛ kan ka kɛnɛ di musow ma minnu bɛ dɔnko ani seko baara la ka u ka baaraw lakodɔnya duniya gun kan